Abado Abdoulaye Diop ye monnaie bele ba de bo Mali la. Ay kuma fo France ma, ay lebu taka France sagere. Aba kalama France kun ye piège de da Mali ya kapta Mali torturon. Ka on la ina ay plainte min déposer SIA famo Nations Unies na. Agme fega la ina chogo jumena. France le ONU secrétaire général chou ku ka sigi do convoquer o sigi la ku ka Mali wele ka Mali yininga ko Mali be ka mun ga pour que ka sécurité la na nga jamana konna la parce que kun ye ordre de di terrorisme ma ko attaque tia au mai attaque do tiara ni wakati wala donc ONU secrétaire kun ka nga ta au rapport de bo ka yira ka fo ko Mali autorité o te ka barage ko Mali be ka dese sécurité ko donc we sigi convoquer o mu da magania tagale Mali plainte do France kama donc o sigi la ko Mali kana ka kuma ko Mali sera ka mun ke ko ka lakana lana ka nyeshi Mali do ma embalma o mafala we kuma seme Abdoulaye Diop ma kuma sele Abdoulaye Diop ma wa soro France ga représentant folo de kuma na France ga représentant ira ka fo ko Mali te ka barake sécurité domaine na en même temps ko Mali ko ni atagale ko oluga ko lu clé ma Mali espace aérien violé France ga représentant ko Mali sangolo ko lu ka avion muto ko kateme Mali sangolo la ko lu ma Mali espace aérien violé en même temps ko oluma arme ale ni renseignement ko lu ko fournir terrorisme ma kuma dile Abdoulaye Diop ma Abdoulaye Diop kelenga kuma ta kelenga befo embolma ay mone bwana ay dimi bwana ay sugun salo o de semfe Abdoulaye Diop ya fo ko onima ko be ga sigi min ke ko problème même Mali dala bi ko ni atakale oni nga tienfo balia oni banen no ga tienfo oni dale me France kokoro oni me ga baraka ni France ga akinadi ko ni oni takale ko Mali e bara min ke insécurité la Mali e programme min ke insécurité la Mali e tagama min ke djihadisu ka djihadisu détruire munun ke ko ni o takalaje kiba e ka foko oni me ga ke iko Mali ma barake oni me ga ke ko Mali te ka terroriste faga oni me ga ke iko bambaga chinunu iko kolu de be ka monter en puissance Mali armée ka ko kasro tiente ko ni résultat ni statistique ou la Mali e dugu agami libéré ka barkan to barkan ma se ka libéré Mali e sécurité la na Mali konala ka barkan to barkan ma se ko sécurité la na Mali konala Mali be ka bara minke avec la population civile protégée bien tongo armée be kelela avec a se sur terroriste ko wa ko mo ga fendo de don ko niya me ko insécurité be ga jugoya ko jone be ga insécurité jugoya Abdoulaye Diop ko France e mi ambassadeur sigile be ki tagagne shama ko e de be ga ka jamana de be ga insécurité jugoya ko prévu badembe Mali bolo ko Mali a demandé à plusieurs reprises quoi ani France ka sigi ka foke ani France ka sigi prévu munu ba bolo dalu munu ba bolo aka u dalu boku da keneka ko parce que ko Mali insécurité c'est ka ba tant que ka France toyi ko dien tongo do ko France de be ka menan jugu taka di terrorisme ko ka menan larguer ka prévu na imagine enregistrement me Mali bolo ko France de be ka renseignement di ko dien tongo do ko Mali ni a takale France ba renseignement de ta ka Mali armée ka position ta ka di terroriste nunu ma ka armée malienne attaquer ko terroriste be ka kele fenfeke ou be ka bara fenfeke ou be ka kojugu fenfeke ka be ka ken France ka yamoria ni France ka doa ni France ka bénédiction ni embolmo akmana akoko France ni France sona ki dabo Mali crise la ki dabo terroriste soutenir la ko bimato ko terroriste ko kuma teme Mali la ko be ka Mali terrorisme ko de bani comme muna ko France te son sigi ka ke ko oni mi mega Mali convoquer ko dia dongo do oni ne be Mali welela ka Mali convoquer ko Mali kana siga fo ga ki dantige abeka bara mununge ko me ko oni te ka songa kangarda français ko muna oni te ka songa sigi ka ale no français che ko oni nga ko ni oni sona ko bimana bola oni nga dore ta oni nga dore choisi domi na e français dia u kana uga sigi ka Mali ba ka prévu bo ka bichi ko tala teso prévu mi ma yira ka fo ko terrorisme France bu ta choufa kana u fili para la France recrutement badene ke France terroriste badene ke commando parachutiste a u dege ki fili para la ka jigi duguma wate daw mare avec keleke menon fili avec dumunun fili kana bi terrorisme ma avec klaka Mali armée espionner Mali ko onina ko fa me ka insécurité ngela ka kelen ko ni ataka la ka kelen mesena
k'a bɛɛ France ka baara jugu a n'a ka kɛwale jugu a n'a ka fɛɛrɛ jugu a bɛ ka minnu tigɛ k'a ɲɛsin est-ce que y'a faamu Mali transition ma pour que ka se ka Mali transition déstabiliser ko sinon ko bi ko ni ye armée ka baara la Mali armée a bɛ ka monter en puissance Mali armée bɛ ka se de sɔrɔ terroristes kan k'a daminɛ Gawo ka taa Anderbukan ka taa Tessit mɔgɔ si tun b'a miiri ko armée malienne bɛ se ka nin exploit kɛ en si peu de temps armée min n'u ye diɲɛ nkalon bɛɛ da la k'a tɛ se kɛlɛ la ko n'a ye kɛlɛ daminɛ ko kɛlɛ bɛ ci a bolo armée kelen de wulila mɔgɔ ka dɛmɛ t'a la Faransi ka dɛmɛ t'a la ani Rusiw bɛ ka Mali territoire bɛɛ libérer un à un ko k'a fɔ ONU ye ko ONU ka sabali u ka fara Mali la ten u ka fɔ ko hali ONU bɛ k'i da don fɛn dɔ la a tɛ min dɔn k'u bɛ ka soldat minnu fɔ k'u minɛla mercenariat cadre la ko n'i y'a ta k'a lajɛ MINUSMA fɔlɔ de ye rapport bɔ k'a yira MINUSMA ye note dɔ de bɔ ko Ivoire soldat ninnu mercenaires minnu nana an ka jamana kɔnɔna la ko a mercenaires ninnu k'u mana ni ONU ka yamaruya ye u mana ni ONU ka sigi ye ONU mun t'u na wagati kalama wa u bɛ na cogo min na MINUSMA de y'a sɛbɛn a ka note la ko n'u bɛ na ni nacogo la k'u ni arme sugu kun mana ka na jigin Mali kɔnɔna la ko ale kun t'a autorisé ko Ivoire sarasi ninnu mercenaires ninnu k'u kana ni nacogo la Mali kɔnɔ ONU ko k'ale kun t'a autorisé à travers la MINUSMA mais ONU secrétaire général o bɛ ka kan fila fɔ ONU secrétaire général b'a la k'a fɔ est-ce que y'a faamu ko mɔgɔ minnu minɛla k'u minɛla illégalement i ɲɛ bɛ MINUSMA ani ONU u yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ sinon mɔgɔ ninnu y a des Libériens y a des Sierra Léonais o prévu bɛ mun na o tɛ kuma o kan mun na Nations Unies tɛ kuma nationalité wɛrɛ minnu b'a la minnu tɛ Ivoirien ye donc malidenw an ka job fo bi ka job barikada a ye baara de kɛ a ye mɔnɛ de bɔ an na a ye kuma fɔ an kun sigilen tɛ n'a a bɛ nin kuma fɔ wa a y'a kuma fɔ conseil de sécurité la n ko France dɛsɛ kojugu a ye réunion bila u kun ye réunion sigi min kama dɛ k'u bɛ Mali jalaki ko insécurité k'o bɛ Mali la u ye kuma de bila o Mali ko insécurité source tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko France de bɛ ka minɛn di terroristes ma ko terroristes banna France n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu bilen de bɛ ka fara terroristes kan bi tubabu bilen de bɛ terroristes ka ran na u bɛ ka mugu ci Mali armée la Mali armée ye su dama min bɔ a ye soldat français min su bɔ c'est énorme a tɛ se ka compter a preuve bɛ Mali bolo a image bɛ an ko ka sigi de kɛ dɔrɔn ni France dalen b'a yɛrɛ la Diop y'o de fɔ ko n'u dalen bɛ u yɛrɛ la k'u ka sɔn an ka sigi in kɛ an ka face à face kɛ bɛɛ k'i ka preuve bɔ Dalilu contre Dalilu o bɛ n'a dɔn France ye jamana qualité min ye ko France ye jamana terroriste de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ terroristes dɛmɛ e ye terroriste de ye balimaw a ye kuma min fɔ a tɛ se ka tɛmɛ nin kan ONU na ils ont été obligés u ɲinɛ n'u ka kuma yɛrɛ kɔ kabini a fɔra ko France état terroriste ye k'an bɛna ni preuve ye France tɔ siranna de a b'u kɔnɔ k'an bɛna enregistrement dɔw balancer k'an to réunion in senfɛ mɔgɔ min sera k'o kɛ jagoya anw b'o tigi la mɔgɔ soutenir o de la anw ye mouvement victoire et gloire sigi ka ni transition in soutenir k'an ka armée soutenir an ka armée finitigi minnu bɛ baara la u ka continuer baara in na anw b'u kɔ bi an b'u kɔ sini victoire et gloire mɔgɔ baden bɛ k'a ɲini ka don a la mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka don a la an ye numéro bila i mana numéro ninnu wele ni Ala ni kira sɔnna i bɛ don a la Damangilenni Tayiru b'a ka numéro donc n balimaw ni ne tun bɛ an bolo k'a da u tulo kan an bɛ tila ka na vidéo wɛrɛ la salamu aleykum